النصر والظفر ألا يكونوا فلا يخشوا من الضرر كم جحفل مزقوا بالمرهف الذكر شهيدهم فاز من مولاه بالوطر وخصمهم باء بالإحراق في سقر ولم ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله ينجي فؤادي من غوائرهم الله ينجي فؤادي من غوائرهم الغبن في بيع وفي سلم مولاي. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له الأيام يداولها بين الناس، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله. مستمعين الأعزاء لإذاعة جكفو، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبل ما أرجو جكفو لمباو نواتينا أمبو بلا جلين أرسلمك فوليكاين ويكشك فوليكاين فولمان سنين فولمي سنة بلا جلين كاكا فولمينا نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على كان باتو على كامنة لمنا يمي مسين بولو على كودي أنا أمة على كان جنيا على كان لحرنا يكما ياير الله كما دمنا نجيغا منا كفو أني ولي بلا كوكرا أنفا أنان كان مغما no oye a Sheikh Muhammad al-Mustafa wage nen do kama ko shegne wage do ko muallim shegne do ko mudir. Alhamdulillah rabbil alamin. Anya muallim shegne anya bismillah kuma jingono sen chama ay wala like aba kita ay wala like sunna an bid'a ka anya fam chama sarula o ko fe kuma wala kila kana bana min ka dam ko ka ne ga judu ciu ni ko yingaluka no oye salafu solihu ye wolo no la batuli aba amen anya famya ka korho fana konna la kuma damnana salafu solihu re mo munyi anto haklangu ya dama parti wore ngana na famya ja pela jile kulukili la halsa o suyuna tade bina ke salafu solihu si ko folay ala ka jen konna la do kunte mene o kada anyablali kuma we nga suyuna tade bina ka asi ko folay yana nga korofodi muallim Sheikh Nema amma kan daga juru siradi orange 76 48 58 90 76 48 58 90 bi wolonvla an woro bi nane an shegi bi duru an shegi bi kononto mesaka ka bi wolonvla an woro bi nane an shegi bi duru an shegi bi kononto 76 48 58 90 Malitel 65 28 83 28 65 28 83 28 biworo ani duru muwa ani shegi bi shegi ani saba muwa ani shegi mami bulu ben negala oye Mahmoud Kamara malim shegi ne ko korofo bi bulu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله. نمو من إسلامية شو يو لاجبي. نفللك كتا إسلام ولا حرام. وإبتصروا أتلاو يروك كم كوجو. تلاورو تشاي أني فولو تلاورو تكلي فولو تلاورو منون تمبي ولو بلا جنين كم مرشاي كلين دي
hanna ya sɔrɔ faamuyaw fɔra ɲɔgɔn kɔ ijtihadatu o de la kɛlɛ tun tɛ yen parce que o tun bɛ kɛ kalan kan i b'a sɔrɔ firaqu minnu kalanba b'u bɛɛ la kalanba minnu ni kunfinw bɛ o kɔfɛ u b'olu ka kuma minɛ wa sisan ta in na gurupu cayara kojugu tilatilali cayara o si t'a hakɛ dɔn gurupu kelen kelen bɛɛ fana b'a fɔ ale de bɛ silamɛya ɲuman représenter ale de ta ka ɲi tɔw ta ye ale ka batubaw ba mɔgɔ minnu fana b'ale ka kulu la ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko firqatun najiya jama kulu de bɛ ko olu de kisilen bɛ ko ale n'a ka sahibaw bɛ min kan o jama kulu olu y'u yɛrɛ ko ye kelen kelen bɛ ka kuma na ale de y'o ye a ma faamuyabaliya caman de bɛ yen yanni gurupu kelen kelen bɛɛ fɔlɔ n'a tun kɛra cogo o cogo i b'a sɔrɔ marjaiya u bɛ segin ka taa fɛn min ma o ye fɛn kelen de ye parce que o ye kuranɛ ye ani alakira ka kuma sallallahu alaihi wasallam ani dɔnnibaw ka faamuya o dɔnniba ninnu fana tun ye dɔnniba hakikaw ye ala ko dɔnnibaw don ala ko fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun wa ahla dhikri ye minnu ye olu de tun bɛ yen ni alakira ko sallallahu alaihi wasallam al ulama warasatul anbiya dɔnnibaw de ye nabiɲumanw tiɲɛtabaw ye o dɔnnibaw fana de tun bɛ yen yani olu b'u ka kɔfɛ mɔgɔ ninnu ndajuru minɛ u bɛ sira juru la u bɛ yeren b'u ye kɔfɛ mɔgɔ ninnu fana b'u bonya dɔn olu fana bɛ ko t'u ta la u b'a dɔn mɔgɔ tɛ ala sɔrɔ fiyewu ni sababu tɛ sababu ma se k'a sɔrɔ cogo min na ni alakira tɛ sallallahu alaihi wasallam alakira taara ka min to mantonw bolo o de ye dɔnniba ninnu ye alakira yɛrɛ fana y'o de jira k'a fɔ al ulama warasatul anbiya ala fana y'o de jira kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ caman hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun o n'o ɲɔgɔnna k'a fɔ u tɛ kelen ye ani hadisa caman wɛrɛw bɛ yen alakira ye min fɔ sallallahu alaihi wasallam dɔ b'aw sɔmantiya la gurupu caman min bɛ yen sisan ani fɔlɔ ta n'i y'u suma ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ sisan ta de ka ca kojugu parce que dugu bɛɛ n'a ta don jamana bɛɛ n'a ta dɔn misiri bɛɛ n'a ta dɔn a bɛna kɛ cɛ kelen yɛrɛ denw n'u ta dɔn bɛɛ n'i ta dɔn bon o sɔrɔla cogoya min na a kɛra fiɲɛ silamɛya la a kɛra fiɲɛ silamɛw bolo bari kelen kelen bɛ i ta lapasa kelen kelen ko bon ni ne ta tɛ dɔwɛrɛ tɛ wa muadala rabu b'a fɔ fɛn muadala a bɛɛ kɛra muadala sifiriya ni ne tɛ foyi tɛ bɛɛ y'i ka silamɛya kɛ ten bɛɛ y'i ka limaniya kɛ ten bɛɛ y'i ka alako kɛ ten k'a sɔrɔ n'i y'o gurupu ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ kelen kelen i b'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ defuba kelen min na o ye filibantiya ye silamɛya yɛrɛ faamuya ko ɲuman o b'a min na o ka dɔgɔ ni silamɛya faamuya ɲuman tɛ yen sisan o tuma kelen kelen bɛɛ b'a ni i ta lapasa bɛn tɛna se ka kɛ o mɔgɔ ninnu gurupu ninnu fɛn bɛ minnu bolo u ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'u bila diɲɛ kɔnɔ k'u cari k'a fɔ a ye taa ala ko fɔ e ma kalan i bɛ taa ala ko fɔ i b'a fɔ cogo di i bɛ mɔgɔ dɔw ye kitabu kelen tɛ sariya kitabu la n'u bɛ se ka tɔgɔ fɔ a bɛna to u bɛ kuma u bɛ tile ka kuma u bɛ si ka kuma dɔnniba kelen ka kuma tɛ yen u bɛ se ka min kɛ dalilu ye kuma dɔ dusulen don u bolo u b'o fɔ u bɛ sara o de kan n'i ko mɔgɔ y'i ta taa nin baara in kɛ baarakɛminɛn t'e bolo i bɛ taa yaala kana kɛ a kɛra ten de bon n'i k'i bɛ jigin olu la mɔgɔ minnu y'u ta k'a fɔ a ye ala ko fɔ k'a sɔrɔ u b'a dɔn u ma kalan jɔn ye kojugu kɛ e bɛ nafolo di mɔgɔ ma ala ko ye fɛn min ye san 23 de kɛ a bɛ jigin ala kira kan sallallahu alaihi wasallam sɛbɛw fana don k'a f'u ye ala kira ye darabow fana don mɔgɔ min tun bɛ kiiri tigɛ o la mɔgɔ min tun bɛ mɔgɔ ɲininka o la ala ko la n'a bɛ kuma a tɛ tɛmɛ mɔgɔ damadɔnin kan tɔw bɛɛ dun ye darabow ye u bɛɛ ala kira ye sallallahu alaihi wasallam nɔfɛ o kɔrɔ de ye k'a fɔ fɛn dɔ de bɛ yen tɔw ninnu ma se o ma ni ye alimuftun fatuwakɛlaw sɛbɛw la o y'a sɔrɔ mɔgɔ damadɔnin de don
ama tɛmɛ 10 kan dɔw fɛ ama tɛmɛ 10 fila kan dɔw fɛ o hakɛ kɔni don kɛmɛw tɛ waa kelenw tɛ o kɛra ka da mun kan o de k'a fɔ sariya dɔnni a bɛ hitaji kalan de la a bɛ hitaji karamɔgɔ de la nka n'i ye mɔgɔ ta ten taa i ka taa dawa kɛ a bɛ taa dawa kɛ a bɛ taa mun kɛ e dun b'a sara in dun nege b'ale la a bɛ taa dɔ fɔ ten kɛ a bɛ dɔ de fɔ o bɛ dɔ de fɔ silamɛ bɛ dilan ten wa a tɛ dilan ten wa n'i y'a ye ala ko kuma bɛɛ kɛra mɔgɔ wɛrɛ dɔgɔya ye a bɛɛ kɛra nɛni ye a bɛɛ kɛra dangani ye a bɛɛ kɛra ka mɔgɔw lebu farasa awa a bɛɛ lajɛlen kɛra awa ka se mɔgɔ ɲumanw ma ala fɛ dɔwɛrɛ tɛ yen ka fɔ foyi tɛ yen ka fɔ an fɛn o masiba de kɔnɔ yanni u ye ko fila de fɔ ka sin k'o kɛ ko kunba fila i bɛ se ka kuma bɛɛ ko o kɔnɔ la'alla i fiɲɛ tɛ dɔn joona sunna ni bida ni fɛn min fɔra i b'a fɔ nin tɛ sunna ye ni dɔwɛrɛ fɔra i b'a fɔ ko nin ye bida ye a banna nin bɛ sin ka e lafiya ten et puis minnu b'a mɛn kunfin olu hakili la k'i ye fɛn dɔ fɔ ka sɔrɔ i ma foyi fɔ an ye sigi ko 16 kɛ sunna ni bida la ka dɔwɛrɛ k'o kɔfɛ a b'a dɔn a ma ban kumaw bɛ se ka k'a la hasa o bɛ se ka dɔn ten ko nin ye sunna ni bida ye an y'a jira k'a fɔ fɔɲɔgɔnya min b'o la o dɔnnen don an y'a jira k'a fɔ jamana kelen na mɔgɔw bɛ yen min ye nin a kɛ nin ye min y'a kɛ nin ye o caman ma fɔ wa an ye misali caman fɔra soriya yɛrɛ la an ka dɔnnibagaw bɛ yen fɔra ɲɔgɔn kɔ fɛn dama min na nin ko sunna don nin ko bida don hakɛ t'o la o de ale tɛ dɔwɛrɛ dɔw kɔ o de bɛna fɔ yanni filanan bɛ yen o ye salafu salihu ye n'i ye min ɲininka ni kalan t'a la fɛn min bɛ fɔ a kɔnɔ dɔrɔn salafu ma kɛ o de kama nin ko fila nin de an ka diinɛ ko masiba kalanbali bɛɛ bɛ se ka nin fɔ kalanbali bɛɛ bɛ se ka mɔgɔ latiɲɛ ni nin ye kalanbali bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ni nin kuma ninnu ye binna dɔ tan a banna nin tɛ sunna ye salafu salihu ma nin kɛ tuma min na ni journal dɔw tun bɛ bɔ arabu jamanaw ka kan kiiritigɛbaw bɛ yen u bɛ kiiriw tigɛ ɲininkalikɛlaw bɛ u ɲininka ko dɔ la u bɛ kiiriw tigɛ ne tun bɛ u ta o de kama kuma fɔcogo bɛ yen sariya kiiti tigɛ cogo bɛ yen n'i ye dɔnnibagaw lajɛ u ye sariya kiiti tigɛ cogoya min na k'a ta kabini abu hanifatɔw na ka na alimami shafi'u na ka na fɔ kɔsa ninnu na dɔnnibaa sɛbɛw yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la u bɛ kiiti tigɛ cogo min na ani sisan ta n'i y'a lajɛ i b'a dɔn lafasali bɛ kalamaliya fana bɛ yen i bɛ se ka kiiti dɔ tigɛ ten ko nin ye dɔnnibaa sɔ caman ye min girinya jumhurul ulama ye e b'i yɛrɛ ɲininka man hum jumhurul ulama jɔnw don a tɛ maa si tɔgɔ fɔ an bɛ se ka fɔ bamanankan na min na kalabantiya donna la wala a bɛ se ka fɔ de salafu salihu ma nin kɛ k'a sɔrɔ o caman bɛ fɔ k'a ma kɛ a y'o kɛ ni yɔrɔ o caman jira kalandenw na wa nin ko fila de kɛra sisan diinɛ ko fɛ mɛ min b'a la kalanbaliya min fana don warisigiw de y'u farinya k'u bila mɔgɔw la ka fɛn di u ma a ye kuma a ye dawa kɛ an ka hakilila ye nin ye o tuma fɛn o fɛn bɛ jɛ o ɲɛfɛ sa o bɛ lasiɲɛ cogo cogo o bɛ lasiɲɛ ten o fɛn minnu bɛ kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye ni mɔgɔ min ni yɔrɔ wɛrɛ t'i la k'a mɛn wajibi don i b'o de faamu o de tiɲɛni fila an bolo sisan ayiwa ka ala ko sunna ni bɛn'a kɛ ko wɛrɛ an bɛ se ka kɛ jagokun yɛrɛ ka salafu salihu batuli ka ko wɛrɛ o tuma fɔ salafu salihu batuli bɛ kɛ cogo min na fini ko tɛ banfula ko tɛ jalamugu ko tɛ sabara jalan ko tɛ fɛn wɛrɛ de don olu ka siraw cayara masabu bɛɛ bɔra ye nka u bɛɛ kɛra ba kelen fa kelen ye o bɛɛ kɛra fa kelen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ne ta bɔra yɔrɔ min na karisa fana ta bɔra ten ni dun t'a la yanni o tuma an k'a fɔ salafu salihu yɛrɛ ka mizan ye min ye
ni o b'a ni yɔrɔ waati tɔw cɛ o ye de k'a fɔ u bɛ se ka dalilu bɔ kuranɛ ni hadisa la ni sira min ye ni mɔgɔ min y'o sira dɔn o tuma anta min atba'i salafi salih n'i m'o kɛ lasta min atba'i salafi salih o de kɛra ka sinzan kɛ ala kɛra ka sunna sallallahu alaihi wasallam a nana cogo min na a sanima ka se ka don ani filibantiw ni lapasalikɛlaw ni nidɔntigiw cɛ yalo kana fɛn dɔn a la sisan an ɲɛ b'a la o dɔnbaliya kama caman dɔnnen b'a la caman de b'a la sisan k'a fɔ salafu salihu ka kuma dɔn ka sɔrɔ salafu salihu ka kuma tɛ k'a fɔ a ka baara dɔn a ka baara tɛ dasu tɛmɛnen na an y'a fɔ k'a fɔ التعامل مع القرآن الكريم والتعامل مع السنة النبوية الشريفة كقرانتا كباركنا كألك حديثه صلى الله عليه وسلم كباركنا أنكو سلف الصالح دي بيني فننا سلف الصالح كروتي كفو واتي مغودتي كفو بيبسي كاي لكن ولو كراي دي كدا أيوة وي على كراي صلى الله عليه وسلم أيوة ويوك عقيدة من على كرالا ويسلم تعاليم من على كرالا مباشرة وشيتو نكراتي صلى الله عليه وسلم يعني أتمنى واجب دو ولي ببلا موتو يعني سلف صالح جروب فلانا ويقرن الثاني مؤمن دارا نيكا سيبو دي منو على كراي صلى الله عليه وسلم كم نكما بنا دبنا ساما واتي جاما سلف سلف يميا كادو أفورا كفو سلف يميا ودونا جما كل من على كراي صلى الله عليه وسلم نيوك اسلام مننا ويوك الدين مننا وحديث مننا ودبا فودي ما القرن الاول والقرن الفولي قرن من بدوكا ولي سيبا نوني بوي ولما على كراي صلى الله عليه وسلم على كراي بو يوي ولو فنا كاتشا وافودي ما التابعون وما على كراي وي على كراي بوي يعني يلدا دغلي كنه وي يا فهم وانو يلا دغلي كني اولوي برولو يامنا على كرا صلى الله عليه وسلم وتما بكم سيسر نونكا جيل فلان دي حلقه السبنا وبفهم تابع التابعين وانو فنا يبوي وانو كافو واتي من بي ناكسني السنه كدوني على كرا يركا كرنوندي صلى الله عليه وسلم مباشره وكفترك فانا كسر وكانت شو كسر فيما دو على فرو ابي حرم الدنيا تشو نيمان كان نيامي شمكالا o bana nini kulu sabana yi bari bilaw chama sintiraya firaku dallatu wa ho firaku minu ye firaku filunya no yesrabla o chama sintira ni grupu sabana na so ko chaira kuju awa salama don mɔgɔ minnu donna salama na kura sisan olu cayara bɛɛ n'i ka hakilila nana bɛɛ n'i ka diinɛ kɔrɔ cogoyaw nana bɛɛ n'i ka laadaw nana laada minnu arabu tun t'o dɔn kɔfɛ yani kelen kelen bɛ fana sira bɔ a yɛrɛ ya ala y'o de kankarida ko anna hada siratin mustaqiman fattabi'uhu ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون على نندي نك السرايا ايومني اكن السلام سومبر اكن ولمني سلام من فراني اي كابونك السلام ni ala ba wasani nindi la'alla ana sira alanya okoro de nama mineta ala insayati ama famu يفهمنا يعني فإن كل الفرق التي تصنف وكفو فرق الضلالة دون أبشنتنا عصرنا بالذات سامع كل فم في بي نبي فبتاريخ الإسلامي كفو كل فيلندو أفراد كل سبب من كين ده أبفنا دمنا كل سبب نلا إيه بفهم شو لي أبدا من كل سبب نلا أبدا من نافر معتزلة nan grupu na fara qadariyo anana yande na fara jabariyo anana yande na fara rawafidu anana yande na fara jahmiyo abena na yande
iga tla kan baga tabulu fo dunna na to kono nin be ko be ni ala yan kisin no man nun tiyo fo do de bu noro anasisa no te nun tiyo mutazila fana tiya akengile nun tiya ai abise ke modo de be mutazila hakilata ga mutazila yere ka kobe kalamba ti disigo ko ai disigo ke mo be se ga kiti kilengelenta hakilla kilenta mutazila fe ibise ga hakilla kilenta murja o fe ibise ga hakilla do ta khawarija o fe ga atte ka fo ibise ga ka groupe yetu ya famia o abe min fo khawarija de ye folo o de mo be se ka fen fo de la parce que dolbo be benna ka fo ni groupe nunu bela yele banna ka fo comme groupe do abe cité tu fo khawarija khawariyu de be mine se na ali fa ka ko chama ga islamana afora ka fo lu ko inti banfiu olu tamashin folote ni nete islamati awla hum khawarij olu masra ka fo olu ko ni ki bo lu qisafo o ko jan ko so olu ko kita de chara kuju olu de kafira sabati beka aisha tu kafiru ummul mu'minin سيدنا علي كافر طلحة كافر عمرو بن العاص كافر معاوية كافر ولوت ندسران كافر موشي كافر ابي نيكو مغونغو كافر بسون يفا وبي فا يردك يو فالي يري على باتو دولو بوتو وني بشينترا غروب سبانان دي كونانا ولا دي مغون مكما يبي حكريسي كوسوي كا كونيني كا كلامبو تافو نافر على كراكو صلى الله عليه وسلم خير القرون قرني جما كلوا لن يماي نك قرني نبي منا ثم الذين يلونهم كفى منهم بالدولولا ويتابعون به ثم الذين يلونهم كفى من بتو غروب سبانا أنو غونغوني بدمنا غروب سبانا ابو فمشوري ميا في نكو خير القرون قرني jama kuro la nyuma yeneta nabe minna anko koros labara don bo fe doko majmu'ul qurun ani nahu qarnu forensi مثلا ويكون qarnu folo bekafsa qarnu flanay ويكون qarnu flanan bekafsa qarnu sabanay وهكذا ودوka fasani doko wati be mode be qarnu folayna min nin tobo ga mo be seke ke qarnu flanana abe qarnu folo modo bo wala ba nyi fendola ni waqu yere laje iwasro wode ni hakika kasu parce que mo se bawna nana chugomina cien non fana nanante o tika fo ka fo ibe wa fo chugomina ka fo yefen fo sebo ni fono alotikile khairul quruni qarni wa yasaybu ثم الذين يلونهم ويتابعون ثم الذين يلونهم ويتابعون يعني غرب چاما بلا يلن كرا كل سبانين لا بدمنا كل سبانين من دمنا ابين no ka toro bonyana be o de khawariju don bo ya jira ka fo o fana de ti banfiu khawariju minun ko mo gore islama ni aunte olu ka kisa ka jan kosobe olu de tieni bag islamana adona ka fo olu de be fana fo ka da se jewulima ya anna kullu man itaqala ka fo alik kilin de islamay wa hadi fikratul khawarij وهو مما التكفيريون من بيسيسا قضية التكفير في العالم الإسلامي وفكرة أفسر خوارج دلا مغورة إسلامي ولو بمغو كافر يعني كوشامي كاسو كافر إسلامانا يعني ني نغروبو شامي ندمني مينون تورا كوفي يعني نينكو معتزلة نينكو مرجئة nanko rawafidu nanko jahamiya nin be hakilla do de nin bela yenen lasti sura imamat nyemo ya ko de fe yan otman ni olu mim masun ka tani shifa sisa o to de kera al sunnah wal jamaa e kuma fama ya fam mo ko me amake mutazile amuka hakillata amake jabriye amake qadariye amake rawafidu amake jahamiye amake groupe fongo fensintina na amadu shida oloko wala kra ne akasebo sallallahu alaihi wasallam utumbe chugo mina ambeti islamaya ndido ay olu islama fahamu chugo mina amfana be tuti wa fodi ma ahlus sunnati wal jamaa
olu fana m'u yɛrɛ tɔgɔ da u la k'a fɔ an bɛnna kan yan olu y'ale nin jama kulukulu ninnu hali n'u cayara cogo o cogo u kelen kelen bɛ dɔɔnin dɔɔnin de ye mɔgɔ minnu tɛ u ka sira kan fiyewu n'olu tora alakira n'a ka sahibaw kɔfɛ olu de kɛra ahlusunna olu de ka ca cogo de hum ahlusunnati wal jamaat yan ninnu fila tɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na fiyewu fi tarikh al-islami yan hadi al-haqiqatu la budda an b'a o faamu kosɛbɛ n'an b'a ye k'a fɔ firqa kelen kelen bɛɛ b'a a wele k'a fɔ ale bɛ salafu ta de minɛ n'an y'o faamu an bɛ ɲininkali kɛ sisan salafu dɔnna k'a fɔ nin jamakulu saba in de ye salafu a fɔra an ka nin salafu nin jamakulu saba in de bato yanni alakira de ye olu ka olu ka fusamantiya fɔ yana o tuma silama tɛ se ka kɛ fiyewu n'i tɛ nin jamakulu saba in kanu n'i t'a lajɛ i ka baara ni nin jamakulu saba in ka bila bɛn ɲɔgɔn kan ladegeli bɛ kɛ ninnu de ye ninnu ye kuranɛ ni hadisa faamu cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ to olu de kɔfɛ yanni faamuya cogo wɛrɛ si tɛ na min tɛ ninnu ta ye yanni min mana ninnu ta fɔɲɔgɔnya o tuma o na kɛ fili ye a bɛ wajibiya i ko o to yen bari an k'a dɔn k'a fɔ nususu sariya kuranɛ nasiw wala alakira ka kuma sallallahu alaihi wa sallam u tɛ se ka faamu fiyewu fo an ka to ninnu de kɔfɛ parce que olu de ye larabu ye olu de ye alakira sallallahu alaihi wa sallam ni alakira ma kuranɛ tafsir anw ye an ma hadisa dɔ kɔrɔ fɔ ale olu ni alakira bɛ ɲɔgɔn kan su ni tile wajibi de olu bɛ fɛn dɔ faamu mɔgɔ tɔw tɛ fɛn faamu yanni o tuma n'an ko an ka kuranɛ faamu wala an ko an ka hadisa faamu olu ye iltizamu kɛ min ye olu y'u yɛrɛ to kɔfɛ min na olu ye minɛni kɛ ni sira min ye wajibi dɔ sira minɛni bɛ kɛ ni o sira ye yanni ka salafu salihu batu a kɔrɔ tɛ k'a fɔ ayiwa a kɔrɔ tɛ k'a fɔ olu de ye manto ninnu ɲɛfɛmɔgɔw ye taritibi zabani waati ko la o dama tɛ safe waati fɔlɔ waati filanan waati sabanan u ye fusamantiya sɔrɔ de nin ka surun alakira la ka tɛmɛ bɛɛ kan nin fana ka surun alakira ka masurunbaw la ka tɛmɛ tɔw kan nin fana ka surun olu la o surunya in de ka taa alakira ma sallallahu alaihi wa sallam fusamantiya in sɔrɔla ye y'a faamu kosɛbɛ a faamuna ya dɔw ko fusamantiya in tɛ waati ko nɔfɛ fusamantiya bɛ alakira de ye lasili ye o de ye lasili ye o de ye a bɔyɔrɔ ye o de ye wasira ye an ni ala cɛ yali jamakulu min ka siri o la n'o y'a mɛn alakira yɛrɛ la n'o ye alakira yɛrɛ ye a b'a ka batu kɛ cogoya min na alakira ye fɛn dɔw f'u ye a ma minnu ye a m'o f'olu ye yani o tuma olu de ne sariya faamuya ka surun ka tɛmɛ mɔgɔw tɔw kan minnu minɛ olu fana kɔfɛ olu fana ye alakira yebaw ye olu fana ni mɔgɔ tɔw ye kelen ye wa ayi olu fana b'a faamu ka tɛmɛ kɔfɛ mɔgɔw ma kɔfɛ mɔgɔ ninnu nana sisan olu fana fusamantaw dɔ b'u ye bari alakira ye fusamantaw dɔ d'u ma k'a fɔ a t'a sɔrɔ ko bɛɛ tiɲɛna nka ko ɲaminen fana caman sɔrɔla ye o kɔrɔ tɛ k'a fɔ mɔgɔ fusamanti min wala fusamanta min ni alakira y'a d'u ma sallallahu alaihi wasallam k'o bɔra ye dɛ ayi o bɛ yen o bɛ yen a ka faamu o cogo la yanni o tuma itibaw salafi salihin min bɛ fɔ halisa an bɛ n'o de fɔ bari a bɛ fɔ an ka kitabu la hali a sali la masala a b'a fɔ k'a fɔ watibaw salafi salihin ka salafi salihu batu o batuli o tɛ dɔwɛrɛ ye f'u ye sariya dalilu faamu cogo min na ka bɔ alakira fɛ sallallahu alaihi wa sallam ni kɔfɛmɔgɔ y'a ta ɲɛfɛla la n'o kɔfɛmɔgɔ fana y'a ta o la sisan f'an ka to o la olu y'a faamu cogo jumɛn na olu ye kitaw bɔ a kɔnɔ ni cogoya minnu ye u sɔnna ka mun bɔ a kɔnɔ u sɔnna ka min to yen awa dɔnniba minnu bɛ o y'olu ka sira ye n'o tɛ k'a fɔ u ka itibaw salafi salihi kɔrɔ de ye k'a fɔ ko u tun bɛ nin fini de dɔn wala u ka jalamusitɔw de tun ye wala u ka sabaraw de tun ye nin ye o kɔrɔ tɛ min bɛ fɔ kitabu kɔni kɔnɔ u ye kuranɛ ni hadisa min ni sariya kituw bɛ b'olu kɔnɔ u y'olu minɛ alakira bolo sallallahu alaihi wa sallam cogo min na o kɛra cogo min na jamakulu saba in fɛ an ka to de la n'an ye dɔwɛrɛ don a la min t'o sira ye an bɔra a la yɛrɛ nin de ye itibaw salafi mana ye salafu salihu batuli kɔrɔ min b'a la o de ye nin yan n'an ye nin faamu olu jɛnna ni ko ko ye silamɛya na sisan
Qur'an tafsir ko la olu jɛnna ni fɛn o fɛn hadisaw la ko la sisan olu jɛnna ni ko min ye diɲɛ istinbat la ka bɔ Qur'an ni hadisa la ka kiti dɔ bɔ a kɔnɔ u ye ijtihadi fɛn o fɛn kɛ o kɔnɔna na yani ni mɔgɔ min b'o o sira in kan olu y'a bɔ ni lahara min ye ni i jɛnnen bɛ ni o ye i b'olu kɔfɛ o la an tabi man yattabi o salafa salih o tuma e kɛra salafu salihu batuba ye yani nin b'a jira na k'a fɔ alimami naani min bɛ yen Abu Hanifata radiyallahu anhu al-Imam Malik radiyallahu anhu الإمام الشافعي رضي الله عنه أحمد بن حنبل رضي الله عنه نون بلا جلنا سيبو كفر قال كرا يفصل من داس سواتي جمع كل سوامي ناس مغنان ببولا أفهمنا ni mɔgɔnaani bɛɛ lajɛlen bɛ o la alimanbanani yani ni alimanbanani bɔra ni olu de na ni fiqhu ye fiqhu bɔra Qur'an na fiqhu bɔra hadisa la fiqhu bɔra min mɔgɔ ka nalama bɛ se ka se i bɛ sigi k'a fɔ ko fiqhu k'olu yɛrɛ de sigira ko kosɛbɛ wa ni mɔgɔ min bɛ kalama dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko nin ye fiqhu kuma de ye ayi olu tɛ mɔgɔ man k'olu jaabi yɛrɛ o olu kɔni yana daqa safihu fala tusifu لأن جوابه ألا يجاب مغتول جبيرو ناصر أو علوما على كرب بنيادو وما قرآن بنيادو وما على كره مكان بنيادو وما سامع على كره مكان بنيا كجو كفر على كراكا أو نبينا دوسيسا مؤمنون تو يرك كلام ودي على كلا بلا بمؤمنون الله أكبر ni Abu Hanifa da kabni hira sambi ulungula sambi se abe fadu sambi koronto hakedo alma maliki fana kete ka wolo madina ka fatu be madina misri kono mata yoro reshi aka kalam bela jelen ke madina misri kono aka kitabu bela jelen la madina misri kono e bina fen fo ma hadisa e de bina hadisa dombi hakili yerde والله على كلا بلادو ديرو بس كنا على كلا صلى الله عليه لحوم العلماء يسمون دون ما شوي بوادي لا بلا تشام مامبولو اني اعوذ بالله لبان كو جوغا تشام مامبولو دون ديرو الله اكبر على كلام صلى الله عليه وسلم من عاد لي وليا اعلنته بالحرف على كلام فونغا جوني مو من ولي جونتري كانوا با جوياني akasi nga kele o kele de do ado bu dafa mo bu dati ni yalla je hana ma dembe laban ko de bulo lo ala de do wala yaz billahi ala kan kishi wa akoka cha e bi laban ko de fara a chama be ni mankaina ni deun laje ni mo deun la ni ko laje kofe ba do ala kote inna allaha la yastahi an yaz'a al barakata min haythu ja'ala as-sama ala la baraka bla yormina akata ka boy yan utma ne salafu salihu ye ni mo nani siga tala nun siga bla yoro reshi ni jima kulu sabante yan alakira de shira rasisan ka fo ni jima kulu sabande ne kam manto nafsu sabante bo jima kulu sabain fana na mo minun bula ma fo kalamba tula ala sira ba tula ngam mo bi siga nun fana bo alawa ni bi se go bo la mona jebe bena u kan fo ka se sisama wala wa taala ni hakili bi ya no lo ko sisa ne ni famuta we hadisa we mi famu we qur'ana ni hadisa di ani sebe ka kuma minun fora olu de ka suru ni alakra ka shire sallallahu olu de ka fusa olu de ka telin ko don ka te ngoto ka fiu borani de law fiu borani la wa men ni te fato resa bi yere negen ko be se ka fenta ka sali ke chugo re dama qur'ana hadisa bi sewa sali ke chugo dama bi se ka qur'ana bo minu ya sere ni olu masiki ka lowtew masiki ka hakillo sere sonna de ka fo nene de famu qur'ana hadisa la yo o de kera ka ni abla jelen be ta qur'ana hadisa la akra ba fo tuma al ulama warasatul anbiya munna tafa al muhaddisun ato don abodo nga ko al ulama yan mo ko bi yarta alimu yere korodon rabu kana o kanga kuma wa fiu ma al mutisiga ke faka sura ni fanu num bede franyonga alum bisiga sura ta qur'an don
bo sisan on de bina fo Imam Malik Abu Hanifa Imam Shafi folo de l'usul de la usul bi ni Qur'an kalanti nya ko fiu shara yɛrɛ dɔnni tɛ se ka ɲa ko fiyewu n'a dɔnnen tɛ sisan n'a tɛ kalan yɔrɔ la Imam Shafi de y'a kitabu fɔlɔ de la Imam Shafi e de bɛna fɔ ye k'a fɔ ko o ka kuma ye kuma fu de ye o tuma a ka to Ala ni a kira ma ninnu ka ijtihadatu minnu bɛ yen n'i y'a kalan Masawul Maliki la sisan k'a fɔ sali faridaw ye nin ye kana siga la hadisa dɔ de bɛ yen a y'a ta o kan n'i y'a ta Masawul Shafi k'a fɔ sali faridaw ye nin ye kana siga la a fana ka dalilu de b'a bolo kitabu ni sunna la faamuyaw ye ɲɔgɔn bila nka kɛlɛ tɛ yen faamuya ye ɲɔgɔn bila dɔ se k'a fɔ dɔ ta ye nkalon ye laysa ra'yun awla min ra'yin parce que Ala kira m'o fɔ i ye mɔgɔ mana mɔgɔ ɲininka sisan k'a fɔ sali farida joli ye sali farida joli ye e bɛ se ka hadisa jumɛn fɔ la k'o fɔ hadisa de fɔ n t'o hadisa dɔn a tɛ i tɛ se n'a fɔra sali farida joli an ka asan ka se sali yɛrɛ ma sali farida joli i tɛ se ka hadisa si fɔ k'e b'a farida fɔ ye mɔgɔ bɛ sali sisan n'i ye kitabu ninnu bɛɛ lajɛlen datugu k'i ka sali bɛ tiɲɛ siga si t'o la ni diɲɛ silamɛya kiti bɛɛ tɛ sali yɛrɛ kelen ye o min ka nɔgɔ n'i b'o kɛ don o don o ye nin ye o tɛ se ka bɔ a kɔrɔ o tuma kiti tɔw yɛrɛ minnu bɛ yen i bɛ n'o kɛ cogo di o tuma maana itiba salafi kɔrɔ de ye an ka tu kɔfɛ ni o fɔra n'o ye hadisa de ye n'o sahalen don ni hadisa de bɛ yen n'o sahalen don k'a fɔ khairul quruni qarni ninnu saba de ka fisa qarni tɔw ye a dun sabatara alimami saba in n ka fɔ alimami naani bɛɛ bɛ o qarni fusamantiya in de kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ ma fusamantiya di ala kɛra de ye fusamantiya di u ma k'u ɲɔgɔn tɛ yen sallallahu alaihi wa sallam n'i ma se ka olu to yen o kama e de bɛna ala kɛra ka mantonw dɔn ka tɛmɛ ala kɛra yɛrɛ kama e de bɛna fusamantiya dɔ dɔn ka ala kɛra yɛrɛ ma min dɔn ala kɛra cikun de don a ko n y'a to dɔnnibaaw de bolo a ko dɔnnibaaw de ye anw tiɲɛtabaaw ye a ko nin karnu saba in de ye ɲɔgɔn tɛ karnuw na ni mɔgɔ naani fana bɛɛ bɔra o karnuw na e tilala k'o de ye bid'amɔgɔw ye et puis u bɛ dɔ ta fɔ o tɛ se ka dɔ ta fɔ i b'a dɔn o de la ala ko tɛ ne tɛ i b'a bɛɛ fɔ ne ye fɛn fɔ Abu Hanifa ta ne ye fɛn fɔ Imam Maliki ma i ye fɛn fɔ Imam Shafi'i ma i ka dɔ fɔ Ahmad bin Hanbal ma kɛ u bɛ pan kunna o bon ninnu mɔgɔ naani na o jɔnni ka surun karnu ninnu na ka tɛmɛ jɔnni kan Abu Hanifa ta ka suratɔw ye o nana ka sɔrɔ hijira yɛrɛ san 100 ma dafa Imam Maliki bɛ da o kan Imam Shafi'i bɛ da o kan hijira san 241 ɲɔgɔnna de Ahmad bin Hanbal ka fatu kɛra Ahmad bin Hanbal kosɛbɛ bon ne ninnu bɔ nin na sisan i bɛ ala kɛra yɛrɛ sɔsɔ sisan ne ko ninnu ka baara kelen ye bid'a de ye ne ko k'a fɔ i bɛ se ka taa fɛn ta min al-Qur'an mubasharatan wa min al-hadith mubasharatan ko hakili a fɔli kɔni ye i y'a dɔn a tɛ se ka kɛ yɛrɛ o nka fɔli yɛrɛ kɔni bɛ kana hakili ntanya de kan silamɛ fusamanta ma dɔn o waati sisan a bɛna dɔn de ka fɛn tɛ Qur'an na hadisa kɔnɔ fusamanta in bolo o ma dɔn olu bolo a bɛna dɔn e de bolo yan o kɔni hakili de tɛ yen wala yazu billah salafu salihu tun bɛ qararat wal ahkam minnu bɛ jigin u kan ka bɔ ala kira fɛ sallallahu alaihi wa sallam n'a fɔra a jɛlen don tigɛnkan don a bɛ kana nin kan u b'a ta o kan an b'a fɔ o ma qat'iyyu subut wa qat'iyyu dilalat a sabatilen don k'a fɔ ala y'a fɔ a sabatilen don k'a fɔ ala kira y'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam summa qat'iyyu dilalat a kananen bɛ min kan o ye dankariya ye k'a fɔ siga t'o la a bɛ ne nin de ye n'o ayasɛw nana o bɛ ta kuma fila t'o la ni aya kɛra aya wɛrɛw ye waati min ni ishahadatu bɛ se ka don a la
o tuma wajibi do sisan dɔnnibaw de ka kuma bɛ minɛ o dɔnnibaw ninnu bɛ kuma minɛ u bɛna n'u ka hakilila min ye hakilila tɛ k'a fɔ u b'a bɔ u yɛrɛ fɛ yani istinbaatu bɛ kɛ kuranɛ aya la cogo min na a bɛ kɛ ten مثلا نالنا قرآن إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم مثال كلينوسي نقول لك أنا صلى أبا فيك الصلي فاغسلوا وجوهكم أكان يدوكم وأيديكم إلى المرافق أقعد تقولوا كسيدنا كنكرما وامسحوا برؤوسكم أياكم قولوا سلوا أرجلكم إلى الكعبين ثم أكاسين فلافنكو أو بكلام منك أرجلكم بالنصب معطوفا على اغسلوا أيديكم إلى المرافق إذا أرجلكم إلى الكعبين معطوف على المنصوب والمعطوف على المنصوب يكون منصوبا يعني أين ندفو فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين أنفي يعني نيكو أنفي سالي فرداي جولي إسكا من ناني دفو أي أمونياتي أناني أي قرآن سوسو ديوا غنياتي أبي آية نوا أي دو ما فهموا كفو إذا قمتم إلى الصلاة وبيبلا غنيا نونوا do ya famute ngania ko ni nafsu mafala gabara tike ni ngania teo bon ambe muwalatu fo ka tunyona ote aya no ay no bina so dal warda dal ko be terkeli o fana te aya na parce que nako faksulu wujuhakum minu ya famu ka fo rasul tse ke fio fi ka terke ya wolu ko ka fo to man dal ko e fendode لكن يعني اللجة يوم مذهبي ورا اللجة وبسكة هو أرجلكم ولو بسالوري بسكة هم قالون دوا نك كلام سرايا كأرجلكم كسين كولي كواجبي كبر معطوف على المنصوب ويكولي غنينكو عليه عم على كلام بلو دوبي صلى الله عليه وسلم وياك وأرجلكم يبقى فاتجي على سوسوا أي إيه كفهم يالو نako wamsahu bi ru'usikum naw fe nanko masu be kay jami'ur ra'si kata tinna katabla tonna ko ka besalo min ko abete bi ko bite abejira ebe ko famo nega famo ko wamsahu bi ru'usikum do ya kay mana do salo kungolo ta ko abe wasa ko menne ko akhatuka bi thawb fini beteo ni yoro ni min yoro de تبعيد يعني وامسحوا برؤوسكم أبيك تبعيدوا يعني لكن كاك وامسحوا رؤوسكم يعني وتقرأناكم لكن منا أنا كقولوا به أبغى كتابه بلا مسح جميع الرأس كسبة قالوا له أي قالوا ده أبيتا بابو من في الفروع لا صعب بيتا يعني ماذا بتقول كفو نيونكو واجب ديرو ولو يا سور سيبو دي فرا نيونكو سيبو فرا نيونكو ماذا بتقول نون لكسو ولو لا كتما اون توكا ولو دي دوتا ولو لا كدابو دوكا اما فهم افهم يعني ني مغو مي يلو كي كدون كفو فينغا نون نانان ni ye misalu kelen fila saba naani ni hakili bira ibi dade ite fen fuma wala ibn Taymiyyah ko aka kitabu dola raf'ul malami anil a'immatil a'lam jalakiri wulle ka bo don ba nyemgo ka fo ka fonga no jalaki te fiu iba so salila sa doge farre ga do fe sunna do dobe daga sunna ga dofe mushabu do awo salibete chomina awa ato salibete chomina hiyibete ngani fende labu damino bar alkira ma danti anye ka fonni nindo nga bela jelen ko ni amana ke chugo chugo akira sali amana ke chugo chugo akira sunye amana ke chugo chugo akira hiye wa hakala kafara ufoyen wenga bar ala jenembeni uyi ala kara jenembeni uyi sallallahu alaihi wasallam salafu salihu batuli kureni
dalu be bo Qur'an na cogo min o bo hadith la cogo min ati ka boni foyango en tala fiu yan an ka jeni o foyango yawi ka balma ke o kan o ittiba o salaf salih al malik ni Abu Hanifa al imam Abu Hanifa o kala de kewa wannan ko mo kala de kewa al imam Shafi'i kalana awa al imam Malik bulu kala de kewa karamo foyango ya fendola o ko ta cogo de i wajibalen do e ya famu cogo mina i ka fote nga kurose ka fo ko e do famu karamo te femu ala mo fla foranyo ko kitula ala ya betano ay ma sayyidina Sulaiman na Dawuda yawa ala ko cogo de o kullana atayna akban wa ilman Dawud yefay Sulaiman idin o foranyo ko kiti kilina nya kitita ala mo fla betano ka fajjana nay yan outma on make chugo mina ore de bora ittiba o salafi salih la nambe salafu salih batu nimbe de bitemeta gaslama yere kilin lasri kilin furonu no ye foyango ya bina kula fon fe ni ala be jeni aye ala dun jirani khilafun ni o ala ko do idan ka ko do be ka aywa mbal mo halsa o klube radio jaga fere magana ka bo kurfna nor mamba mbulo kono o ya afa anan kala mo ye Sheikh Muhammad Al Mustafa Wage na bega ko malim shegne daga jiru ye 76 48 58 90 76 48 58 90 biolofla an woro binan an shegi bidru an shegi bikononto Malitel 65 28 83 28 nega felati kiki bulo elama وسلم لأنفس الخلق كم جاءت بهادمة أيوة أمبال ما سيجنا كدوك ما سيجنا كوكرا حال سام سيجنا كجوري سراكا نكلا كرني بيفكا ينغلي منوكه 76 48 58 90 Malitel 65 28 83 28 wali mshagina ki bismillah nende ittiba salaf salih kiti kilin nun tew o waylu libi o waylu binum be kiti keme julibi dukoro la hala kele la hala keme la hala bakire mbisaka dulun ko ngati ka fo ko kene kan kun nun lido o be kiti bo Qur'an na tugumina o ya bo haditha ni min hashimi khuta de be strado de be atibo kunfe kuma teo ni yo strado ndisa mo mo bo kan don bala kata se yin wurima anta min atba salaf salih Allahu aw ma ke ko kunta minu yanfia so ma fo ko kunta ni madon slamati se katanga ni madon kunfinte malo dinama ati malo Qur'ana yerema ati malo hadisa ma ale bise koko mona na hakila ale bise ka fo abise ka fo re ko Qur'an de yablala abise ka fo ko hadisa de yablala am tle ko chama me on galla da kula o yadda koy yana usman am fon chaman do salafu sahih kula bi o sentala fiu o tala o dalu bi ni salafu sahih menun timbe Makka o hijra kan Madina una lada do suru Madina Madina lada ni Makka lada utikili ayo ya madrika fi ya kafo we koro tubi ka di arakrama sallallahu alaihi wasallam Madina ahamina ka fa badu ko ma koro do ayi bol korsa ko neta do wala haramu do ko haramte aten mbora yoro mina ati anyigi menna o be chugo bina de la daw fana biti so chugo yawo ani fini chugo yawo ani ihtikak bil akharin woni mugoro na do jona san fi islam yoro labla o be takasagi mininke alo be nyogonde minunke oni nyogonche ko chamana jago ni bara warula ni shitinte Madina inga fa ni shitinte Makka lakin una na so manna ka obete mo faruka wa sisa am be fondo fe salafu salih kula o tisika famu
o ye kalanbaliya dama de ye n'i y'a lajɛ sisan k'a fɔ ka taa i sinsin jaramu ko kan k'a kɛ cogoya dɔ la k'a fɔ o de ye salafu ye ka finiko kɛ cogoya dɔ la k'a fɔ salafu ta tun bɛ ten salafu ta tɛ mɔgɔ bolo salafu ko o lara ko ninnu ma kɛ mɔgɔ si ka salafu bato ye salafu bato de n y'a f'i ye cogo min na kuranɛ na hadisa sariya dalilu bɔrɔ f'a o ka jate minɛ u ka to o cogo la komi a tun bɛ cogo min na ni mɔgɔ min ye sira wɛrɛ don a la o bɛ kɛ taabili fasu de yani u tun bɛ makan darabuw ninnu makan darabuw tɛ fini kalanen dɔn fiyewu komi na u nana madina u ma fini kalalenw dɔn wa u bɛ finiw dɔn makankaw tun tɛ min dɔn fiyewu o kɔrɔ ye ko yɛlɛmana yani ɲɛgɛn tun tɛ yen ɲɛgɛn tun tɛ makan duw kɔnɔ fiyewu komi an tun bɛ fɔlɔ burusi kɔnɔnaw bɛ cogo min na ɲɛgɛn tɛ yen bɛɛ bɛ taa kɔfɛla la nka u nana madina o y'a sɔrɔ madinakaw bɛ cogo wɛrɛ la min t'o ye u ma ɲɛgɛnw kɛ wa ka min verrou la a tun tɛ yen o tun bɛ minfɛn minnu dilanlen bɛ jiriw la komi kunnaw ni o ɲɔgɔnnaw o de tun ye minfɛnw ye nka u nana madina o y'a sɔrɔ nin bɛɛ bɛ yen u y'a kɛ alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a tun mana sɛbɛn sɛbɛn ci ka taa mɔgɔ ma a b'a ci a tɛ khatimu k'a la tampon k'a la u nana fɔ a ye masakɛw tɛ foyi kalan ni khatimu t'a la a ma khatimu minɛ wa a tun bɛ khutuba kalan a bɛ sɛbɛn tamaro jukuru de la a mana fɔ a ye k'a fɔ muso dɔ mana na k'a fɔ ministre dɔ b'ale bolo a bɛ se ka minbar dilan i bɛ yɛlɛ min kan i bɛ kɔrɔta sanfɛ yala mɔgɔ b'i kumakan mɛn kosɛbɛ a ma dilan wa a y'a dilan anw tɛ mankan na nin bɛɛ dɔ mankan dɔ bɛ anw bolo ko salafu ko kosɛbɛ y'a kitabu la masalan an bɛ walanbila minnu kɛ ko salafu ma kɛ ni denmisɛn ye kuranɛ durusi an bɛ tobili minnu kɛ wala an bɛ mɔgɔw wele ko salafu ma kɛ o kɛra salafu ko yɛrɛ de kɛra dalilu ye ka fara dɔnbaliya in kan yan sɛbɛw la mɔgɔw tun bɛ yen ayiwa ni denmisɛnw ka seereya nana cogo o cogo u tɛ denmisɛn ka seereya minɛ foyi la kiti b'a b'o la n'u bɛ kiti lamaya u tɛ denmisɛn ka seereya minɛ fɔɲɔgɔnya la tuma min na tabiɲɔgɔn na ka waati nana kɛ tabiw dɔnbaa dɔ bɛ yen u b'a fɔ alifaqih u t'a fɔ alimuhadis u t'a fɔ alimufassir parce que olu tɛ se ka sariya dɔn komi faqihu b'a dɔn cogoya min na ale y'a daga sisan k'a fɔ denmisɛnw bɛ se ka seereya di seereya bɛ minɛ e kuma in faamu wa n y'a faamu sɛbɛw ka waati la ni kiti bɛ kɛ denmisɛn tɛ ɲininka nka ale nana ale tɔgɔ dɔn abdurahman bin abi layla faqihu de tabi'u de don ale ko denmisɛnw n'u ye seereya di ɲɔgɔn kan a seereya bɛ minɛ ko karisa de ye karisa jogin wala karisa de ye karisa ka fini fara tulonkɛ yɔrɔw la ko bari ale ko laadiliw tɛ surunya o yɔrɔw la mɔgɔkɔrɔba tɛ se u denmisɛn dama don o tuma n'an ko k'a fɔ u ka seereya fana tɛ minɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu tɛmɛna an ɲɛfɛ olu m'u ka seereya minɛ waati yɛlɛmana an ka minɛ i b'a faamu yani a sabatira fana k'a fɔ abdullahi ibn umar ale de tun bɛ n'a bɛ khutuba kalan a bɛ khutuba dafa inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum aw la'allakum tadhakkarun suratul nahl ala kirama nin kɛ a y'a ye waati de sera a ma komi ale nana sɔrɔ tugani caman bɛ yen u b'a fɔ cogo min na ayiwa ala kɛra mɔden ninnu sallallahu alaihi wasallam Fatumatu ni Bani Umayya tun bɛ kiri minnu na ani Fatumatu denw n'u donna ɲɔgɔn na cogoya min na yani khutbatigi ka fɛn dɔ fɔ min bɛ mɔgɔw hakili jigin u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ fili la u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se k'u yɛrɛ dilan cogoya min na ka yala ka sira wɛrɛ ta ale tun bɛ nin fɔ a ka khutba laban na an t'a fɔ sisan wa a bɛ fɔ mɔgɔ de bɛ se k'a fɔ ko Alakira de tun b'a fɔ wa المهدي العباسي وفنا في آخر الخطبة قلنا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الأكرم عفو أكنجي
abe hakli jigi bi do ɲininkali kɛ mina sɔrɔ a tugu tulo b'a la ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin k'u bɛ sɔsɔli la ko dogo sayyidina fɔli ye kojugu ye komi alakira m'a fɔ sayidina ko bɛ f'a fɛ bamakɔ yan bi ne ko sayidina bɛ fɔ ka fara kan sayidina bɛ fɔ maulana bɛ fɔ ko wɛrɛ yɛrɛ bɛ fɔ alakira sallallahu sayyidun ala sayyidu wala da adam wala fɔ ni ala kɛra ma fɔ ne yan a ma fɔ a kana fɔ ayi mɔgɔ bɛ fɛn to ye ko caman kama o tɛ tawadu an y'a o de fɔ k'a fɔ tariku nabi sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ alakira ye fɛn dɔ to ye o kɔrɔ tɛ k'a fɔ a kabalen don yanni alakira mana n'a ye a ka salatu ibrahimiya na o kɔrɔ tɛ k'a fɔ a kabalen don o kɔrɔ tɛ k'a fɔ salatu wɛrɛ tɛ yen min tɛ salatu ibrahimi ye k'a ko fo ka faamu nin bɛɛ faamuya bɛlɛ bɛ kɛ de o salafu ko mɔgɔ ɲumanw m'a kɛ mɔgɔ ɲuman tɛmɛnen ninnu m'a kɛ o de la u bɛ mankan fana sadakallahu alazim min bɛ kɛ kuranna na n'i ye kuranna kalan n'i b'a fɔ sadakallahu alazim o min ma se foyi la i bɛ dɔnnibaa ne ye dɔnnibaa duuru cɛkɔrɔba duuru kelen bɛ ka sɛbɛnni kɛ o la k'o ye bidaa ye k'a kan ka to yen kalan na min kan ka kalan ka ninnu ka bɔ ɲɔgɔn na n'o ye lusulu ye o tɛ kalan n'i ye hadisa kalan ka sɔrɔ i b'o kalan i tɛ foyi kɛ ne nin tɛ sufɛ dɔgɔɲini o sufɛ dɔgɔɲini a kosɛbɛ fiqhu fanfɛla la masalaw fanfɛla la tabiyana minnu nana sisan ninnu kɔfɛ sahibaw kɔfɛ kiti caman nana o tun tɛ yen sahibaw ka waati la kuma tɛ ka fa tun tɛ yen alakira ka waati la sallallahu alaihi wasallam nka u nana ni o kitu ye ka se k'o kitu tigɛ u ma se k'a fɔ u tɛ se k'a fɔ alakira ma nin fɔ wala alakira ma kɛ tan أدب ابن سعد عن سفيان بن عن أبي هاشم البحري قال جئت إلى شريح فقلت له ما الذي أحدث في القضاء قال إن الناس قد أحدثوا فأحدثوا شريح تنبيه وهو شريح القاضي الدون القصر تابعين الدون كيت تجلا من التابعين أي سامبيورو لك على القضية لا سامبيورو وكيت تجني أي kiti dɔnina ani tilenina sai na alu ni mɔgɔw sira ma kiti tigɛ o tigiw ye k'a da koya sai na alu la a y'a kɛ bɛɛ lajɛ a tɔgɔ shureh sai na mɔr de y'a kɛ alqadi a y'o si to bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ alqadiya la sai na usman sigira o y'a to a nɔ na sai na alu sigira o y'a to a nɔ na muawiyatu sigira o y'a to a nɔ na bano mu ya taka mɔgɔw nana olu y'a to a nɔ na a ye san 60 de kɛ alqadiya la ale ye san 100 ni san 9 wala san 100 ni san 8 ale de bolo progrès général Allahu akbar ka dɔn nin bɛɛ ka dɔn ale ye kiti minnu tigɛ n'i y'olu lajɛ kalanbaa bɛɛ bi kabakoya la maa si tɛ k'a fɔ qala Allah wala qala rasul o faamuya min bɛ yen o de ye fiqhu ye n'u ye Seydina Ali ɲininka masala la kɔrɔ dɔgɔmanin ye joli ye ni u tun ko k'a fɔ ka taa muso dɔ farina kiru ko wala a bangena li sittati ashhurin kalo 6 k'a bangena bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ cɛ den tɛ u ka taa farina kiru a furulen na jiginni kosɛbɛ kalo 6 Seydina Ali de ko a kana taa farina kiru donc cɛ ko k'ale den tɛ sa dɛ k'ale tɛ cɛ m'o fɔ dɛ nka olu yɛrɛ de ka faamuya na o tɛ o parce que olu la kɔnɔ tɛ se ka kɛ kalo 6 ye o taa farina kiru wa Seydina Ali de bɛnna ma Seydina Ali ko o kɔni taa farina kiru ko kuranna nasi de ye nin ye muso in tɛ farala kiru ala kɛra dongo sallallahu alaihi wasallam idra'ul hududa bi shubuhat ko ala ko kuranna kɔnɔ والوالدات يرضين أولادهن حولين كاملين باو بشيندي ودوما ساندفلين فلا ويكلم موا عن ناني كو أكتم آيات له وحمله وفصاله 30 شهرا أكونتني دابولي كلو بيسوا يعني كلو بيسوا ني حولين كاملين كلو موا ناني بولا أتوب تجولي فلا أقرأ أبسكك ورا أبسكك كاي يعني أدون فرا إدراء الحدود بالشبهات كوكو بسك الساعة أي حد يوني كابو حد موقع نوي أتانا كتابه بلا جلم ما في أقل الحمل 6 أشهر أقرأ ديني
ya akora ne senna Abubakar ya famu tan don ga senna min tumita haddu ke senna Usman ya famu ka fo ne Qur'an ayen benin ndiwa yo muso be jigi kalo woro ay kuma fokunte jigini ko yede kuma fokunye Qur'an ko ndi ka fo ni mo ka isharu ya sefe ma kiti dobo e kana sigi bi ka foku kiti ayre de ya boy refe we so kitabu la goshini minye ngode filibanta bilbele so kitabu shitte ni kiti kelembara ni daluta la yordora Qur'ana hadisu awa sebo ko kuma mais an fana ka kalan famiya la an fana ba famu kon na muso ba saka jigin kalo woro muso ba saka jigin kalo woro ema shuha famuwa ama Qur'an nasi de fiyo ama docteur ka kuma fo ay Qur'an nasi de fuye ka fo ala ko kono talini den daboli kalo bisaba ama fo hamluhu wa fisaluhu 30 shahra wa bisigo bo Qur'an kono ay ya nakutun wal walidatu yurdina awladahunna hawlayn kamilayn wa bishindi dawma san dafalen fla ate kolom wannaniya no kalum gonnane dal ala dungo bisawa kalum gonnane bo bisawa la to juli atoy woro yi to be mo woro yendo jate nyo soro waju da be nyo soro mo senna alu yu chamanke wone ko la sa ko akabo e ya mirisa ga wo senna alu mara ni foni ya yere ka kuma folendi e be fende kalama wa ala kuma kando ala kuma kandido o so abele biti masala bambolo ni awa asrafuhu masala de don abela jere nana ni na chulila yani otuma sebo ka dalu bo qur'anana wala ka dalu bo ala ka sunna sallallahu alaihi wasallam otum beke tande ninde shuku fore yatafaqahu fi din de o min fura o odeni tafsir tikito don hadisa tikito don kidi misemini minflenye ni ba fe ka nyanabo e ka hadisa tikito nyinga kana se awani don ba do ko kuma asaka nyanabo ya ko binanya fo ni islama keratu mazhabin nani kofe ago mustahilu kacha me ala ya Allah tige ni mazhabin tigidu ni mo nani daga ke mazhabi tuguyi wannan da bitu fa na mazhabi wara suka dla iska rawa ay ya fa muko sube mazhabi duran suka dla inda ahli sunnah wal jamaa mazhabi shi'a ko nimbi wala fana alakra ya afana sabati sallallahu alaihi wasallam ka ko bi ni bite kuma to fana no iska nya fo alman maliki tumbe awa sena alu modin yin ga kicula le trube wo shi'a ko tumma ke keleo politique donna na wode shi akwai kata te kale sunte betumbi dana beka dalu bi bulu bo dara kara go wa yani hadisa dola alaikum bis sunnati wa itrati itratu yemu ne sai na aluna duna modon bala itratu be mi itratu te ni da hadisa da yawa hadisa do ma honni hadisa nyar ka kana hadisa kilen yawa wa an ko de ni mazhabin nani min nana ne aka don nunu ye jama kul saban me ala kra yo lufu saban jafo mazhabi tiginani mbebe okono olu bisa ke bidama wo tuwa o tsira ko fiu olu nyona tunte kalana daga nya konna kuma fenni fami me nyon soro e nyona tunte wala ka kalana undi be sisa olu ga ke bidatu we no du siga ke bidatu we olu nani famiya mi fiku mi no bora hadisa na qur'an e be sigo la tutu jumena ko lu ni do de sebe manga sikola fiu ya la kra rasul e maso ya soso ala kra rasul be ke fiu hakili ma bukewa ala de kra de ko khairul qurun qarni ala kra de ko al ulama warasul anbiya على ديكو يعني هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون ونون يوانا تاوان من بي ni ayu ko don ko sabati ni ena naka fo ni num make don bawi qarnu sawami samanta furo ulu didu ulu fura mu nyona toy o wati kono
hal alman malina na fiqhu fuqahawus minun so madina kono betla ka so aye ka dabna ka to atala ne nabi ka fa min be fobbi filbanta do wala ya ko min be fobbi la bla frado warin menenen do fuka warin kanfo wallahi e makala e mu fala kula hagale ni sisire ka foyi fo ala kula ka be kitabu kilin fo ala kwa ba akitin kalana ni aba fe amba fe ko ka ndoya na fo min fo ka sebe ka aboro fo man kan be bon mena kalan ne ke babanan kan ye wala ka kalan kiri tige ke wajulin ye fotinya foti sekanya bebi tafo kasran alala bebi tafo kasran ala kala sallallahu alaihi wasallam nga eka kitabu tofo ka kalambaw do tofo wala ala kala ya fo sallallahu alaihi wasallam jogo mina kadaminka e ikofo ama fam ya fam adwa ne mo ki ma sisan ka fo kana to kitabu kala ina fi kitabu kala tsega kuma dine na ukrambo dina be damines salila absaka dlawa fiyo sarki sembola fiyo furu kana firu kana koro kana jela tige ka donga fo fongo fembina fuka ta se jewulima abekanga abejabikanga so islamaya kalan kono ala kira dumuyi sallallahu alaihi wasallam sanko ana fenfula ala ka kitibe donan tojme dun ko tala ayi awot mana fo anka fo nonu ba hakrisigi de kay mo kana wari ke ko be ayi mo be ka do i garrebe ala de bolo ka dunni ken fembe kapse ka dunni ken ala togo ka dunni ken ala kra ka ta haramu bangenen dun yorore kapse ala aklu bidin Allahu akbar ala kra ko yente wuli fu don ba jugu minum bina o don ba jugu minum bina no be dunni ken dina e o be fen daga min manga daga o be haram fen manga haram sanko minu nu tarafa ka strafe amo sallallahu jamani bela jelen be don ba ke ka barake minande ni min mana sigi da be ka hakilla min la be don ba do ke chuwadula wolu ba sago en qur'an ayaw dilani asago ye o be hadisa dilani asago ye am fana masakinu bina wardi amma kan hakili ci ni o ye ka so kan ga do islamai nyima yimi lambo ban feo kitabu minum be o ban feo me kitabu minum be an feo lu kitabu labo ye ala mo ye foro kitabu do sisan tawi nindla ko ne bebe nindla ikan de menaye abe famo mana be minka o de be dila ko ala kote o de be dila ko ala kra kote no mo bi kadina no fe ikana nyin gale mo be tamo ko be dawa ka kaso bi bolu darodo kaso bi ko mi fo ibadron mo be mo wulite ta fenfo mo yi abena kuma islamo chela kuma abe slak abe kuma kafiru de chela ube ala batuni min ye samba kila abinu jiyan bulu kuma worete bidado kuma worete sarafu make kuma worete abejini kuma worete ati arjana so ne kana kuma yo ibe je kitabu belaje ita ye ko mogo ye mogo ni fo mogo ma kodo senfe parce que arjana ya ala sade ala de ba do mogo be do akono jahannama ya ala tade aya do mogo be do akono jena mana ka fo anka aka critique min be do ala de ba do ala se tuyane ke itake لا تزر وزرة وزر أخرى وإنا لنوفوهم أجورهم على كو أم بك براي دفلن ديما ستة بن غير منقوص ستة لا ناسي وما كلو كلو بأنفه أنك الله جي أنك دينا كوكي دينا كوي أنك على كوكي على كوي نعم من فو أنك فو على كما نعم الذي منك أنك فو على كما كسوان يرجع بان يرفعنا كدبو لكوي نيكال دبو دوري لك با إيهالكوا ولا يعز بالله الله أكبر إيكال دبو ni maharama dengal lebu dogri la bi halakira mo yimon ko do do ala kan lebu jirana mo sere bebe ala dele aka est-ce que ni yere lebu ka yo mo woreto ya daka de mo tala imi tayde summa ko mo ki dade mo lebu ga ni mi dade ka dakore ka be lebu bindo ilare o ko so ki dade madani kuma infamo kuspe famera
iki dade mɔgɔ lebu la i k'a dɔn a bɛ fɛn dɔ don e la madama ale da de nin bɛ kan i fana k'i da de ni fɛ k'i lebu de i bɛ dɔ ta fɔ i bɛ dɔ ta fɔ ni ye dɔ ta fɔ i b'i ta mɛn voilà o tuma mɔgɔw to yen ala ko in an ka ɲɔgɔn to yen tiɲɛ la min tora o ye kɔnɔndiya de an ka ɲɔgɔn kɔnɔndiya bil hikmati wal mau'izatil hasana fɛn o fɛn bɛ yen a to bɛn kalon bon kalanbaliw kɛlen bɛ ka nin ko damadɔ de kɛ ka tiɲɛni kɛ sunna ani bida komi an y'o fɔ o fɔ sisan an bɛ salafu salihu ta la salafu salihu ta batuli tɛ dɔwɛrɛ u ye dalilu bɔ kuranɛ na cogo min na ka dalilu bɔ hadisi la cogo min na u bɛnna min kan ka fara o kan e ka dalilu ne ka dalilu ban kɛ kelen ye nka a ma badenya tiɲɛ ne ka faamuya ne ka faamuya ma kɛ kelen ye nka an ye teriw ye an ye balimaw ye ruhamaw bainahum ashiddaw ala kuffar ruhamaw bainahum i ka silamɛw lajɛ bi kɛ ni mankutu min fɔra n'a sɔrɔ a bɛ silamɛw la an ka ashiddaw b'an yɛrɛ de kan bon an dɛsɛra ko bɛɛ la bon e dɛsɛra ko bɛɛ la k'i ka ɲumanya min kɛ i dɛsɛr'o la i bɛ taa ka taa bin mɔgɔ wɛrɛ kan k'i b'o danga an bɛ dangani min kɛ bi farisiba de don wallahi n'a sɔrɔ ala bɛ dangani minɛ dangani min bɛ da silama jugu kan sunkalow la misiriw kɔnɔ n'o tun bɛ minɛ sabu diɲɛ yɛlɛmana diɲɛ kɛra ko wɛrɛ mais i k'olu minnu bɛ danga i k'olu lajɛ ani minnu bɛ dangani kɛ i k'olu fana lajɛ n'a sɔrɔ dangani ɲɛfɛ ɲa a ye mɔgɔ sira min ma i k'o dɔn o tuma an ka lapasali dabila ala ye min ɲin'an fɛ an ka ko ye wa umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin bon nin de don o tuma ni yala ka fɛrɛ mɔgɔw ma o nana fɛn de itibaw salafi salih de bɛ kitabu bɛɛ la mais salafiya tɛ o nana fɛn dɔ ye pour que ka kalanbaliw farinya ala ko la min ka d'u ye k'o fɔ n'i ko nin tɛ kitabu la ana salafi salafu e bɛ Bamakɔ ye e bɛ se ka kɛ Misira ka cogo di salafu ye waati dɔ de ye a waati kɛra k'u ye alakira ye k'u ye alakira yebaw ye k'u ye o fana yebaw ye o ye waati dɔ de ye o e bɛ se ka k'o waati mɔgɔ ye tun wa ayi se ka k'o mɔgɔ ye tuguni a se ka k'o ye dɛ o tuma salafiya min nana nin cogoya la ka ko bɛɛ ɲagami tun n'ala sɔnna an da bila se a ma inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi halsa ma ira kan bole le bola ay wule bla afa anan karam goma Sheikh Muhammad Al Mustafa wage ay wala li chama ka anyi suna fam juga mina nyado salafu fana be kata tasra mu fe ambe be fam chama soron karam wo yale ki kodo mo chama ay wule le ko 31 dore in ko ka foko do na uka shedale mako alika kante ko 30 kese alika nga kante wa dore fana ko do ye 31 ko una na dumundo dum ya malika nga dunwa ko 31 le kebe mu fala لو سكت الجاهل لزال الخلاف الجاهل سندادنا خلاف تيو خلاف شتي نمبي منوندي بلاني سنة مدون salafu tibaw salafi salih madon no de tibaw salafi salih yalla salafu salih mɔgɔw tun bɛ minnu bɛ duwawu kɛ kafiru ye u ka waati la wa ka ni masiba y'u sɔrɔ wala ni nisɔndiyako y'u sɔrɔ yala mɔgɔw tun bɛ duwawu k'u ye wa yala mɔgɔw tun b'u dɛmɛ wa yala mɔgɔw tun b'u dɛmɛ k'u ka banabaatɔ furakɛ wa yala alakira nana sallallahu alaihi wasallam ka yahudaw sɔrɔ yen ani nasaraw ye jɛ kɛ o kɛra cogo jumɛn na min filan bolo nin tɛ silama diinɛ ye nin tɛ silama jogo ye mankan min filala nin ye mankan ma sɔrɔ anw yɛrɛ de ka mankan dilanlen don an yɛrɛ de mankan dilan parce que ni banni ta bɛɛ la ni mɔgɔ wɛrɛ sɔnna ta la e k'o fana kana sɔn jɔnni ko an ka ban taw la mawulidi min tɛmɛna sisan hɛrɛ mankan b'a nɔfɛ wa kabini ni muharram jɔra i b'a fɔ diɲɛ kɔnɔ foyi tɛ yen ala kuta siya bɛɛ bɛ silama jamana kan bi tuyani min yɛrɛ bɛ an fɛ a ka jugu kafiru ka tuyani ye dɔnniba bɛɛ lajɛlen jɛnna mɔgɔ tuyanikɛla faama tuyanikɛla kafiri ka di ala ye ka tɛmɛ silama faama tuyanikɛla kan an yɛrɛ dama bɛ min da ɲɔgɔn kan ala de b'a dɔn an bɛ ala ko fɔ min bɛ taamul la addinul muamalat i bɛ mɔgɔ wɛrɛ baara ɲɔgɔnya cogo min na taa kafiru fɛ i ka tangan kelen tɛ mɔgɔ si fɛ
mɔgɔ bɛ bɔ farafinna i tɛ 1 2 do ka bɔ ɲɔgɔn na i bɛ taa kafiru fɛ u ka jamanaw kan u t'i ka sara minɛ u t'i ka foyi kɛ u bɛ ka sara dafalen d'i ma u bɛ ka droit bɛɛ sara i ye hali n'i nana i fatulen ko n'i ka droit bɛ i bɛ taa nɔfɛ i ka ta lajɛ fɛn baw bɛ silamɛw bolo u kan ka ɲɔgɔn hakili jigi min na tiɲɛ na mawulidi y'o dɔ de ye i k'a fɔ tan a ka kɛ nin kɛcogo in na kana nin kɛ a la o bɛ se ka fɔ lailatul isra wal mi'raj y'o dɔ de ye nka n'i y'o fɔ ko sɛbɛw ma kɛ o de kama kuma in bɛna ni olu de ye n'Ala sɔnna k'a fɔ salafu salihu ma nin kɛ y'a dɔn Alakira ma nin kɛ an k'o tɛ dalilu yɛrɛ fiyewu سواء الترك الوجودي أو الترك العدمي الترك المقصود أو الترك غير المقصود أن يكرفه أنكو كفارة كرمان نك وتدل يرشي سانكو سلفو ماك وبيكا كوتشا مانشين كو سلفو ماك نسلفو بي سلفو باك بيكا سلفو بكو دون kala kunfin tunto kuma tigɛ o sisan kunfin naba de b'a kuma tigɛ ni bɛ darabu kan don i b'a sɔrɔ i tɛ sariya kalan si dɔn n'o to kan do i b'a sɔrɔ i tɛ sariya kalan si dɔn sariya kalan y'a damata de ye n y'a fɔ n ko wajuli kalan ni sariya kuma kalan tɛ kelen ye wajuli kuma y'a dama ko ye kalankɛla yɛrɛ tɛ se o la nka bɛɛ k'i dan dɔn bɛɛ k'a dɔn ni ɲininkara k'i tila ni wajulikɛla de ye n k'o to yen kalankɛlaw ka kuma na n k'o de bɛ yɔrɔ to la diinɛ si tɛ yen ko bɛɛ ka k'a fɔli la ni anw tɛ o labila dɔ de don ka kafiri fo ka ɲumanya kɛ kafiri ye sigiɲɔgɔnya hakɛ ni masiba y'a sɔrɔ ka duwawu k'a ye maana i ka duwawu de kɛ duwawu min ni a ka kan o fana kan ka kɛ de o bon 31 ninnu n'a ɲɔgɔnnaw na anw ko mawuludi ka tigɛ fɛn yɛrɛ jifa ye i m'a mɛn wa kosɛbɛ kɛ n y'a mɛn hakili bɛ min hakili tɛ tun o ye ka kuma dɔn mɔgɔ da tan wa nin kuma ninnu de ne bɛ min f'i ye min ye gundo ye hadamaden bɛ sara binnin de kama a fɔ n'i m'a fɔ i t'i sara sɔrɔ ne de dalilu jumɛn bɛ nin na kalanbaa tɛ se ka nin kuma ninnu fɔ wa ma uhilla bihi li ghayri llah o de ye jifa ye ni o tuma mun bɛ nin kɛ jifa ye i ko bisimilahi Allahu akbar bon ni an yɛrɛ ta kɛ jifa ye i ye mɔgɔ wɛrɛ ta k'a ye n'a ko wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan o ye mun ye ta'awanu ala al-ismi wal udwan a kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni fɛn juguya kan o ko an kan'o kɛ jɔnni t'o kɛ bi n'a sɔrɔ fɛn kan tigɛ ka d'u ma n'o de y'o ye silamɛ jamanaw ka nafolo bɛ bɔ jɔnni b'a san an ka pétrole bɛ taa min an ka sanu bɛ taa min an ka kɔrɔw bɛ taa min an ka tigaw bɛ taa min nin donnen t'o la ma ja'ala Allahu alaykum fi din min harajin nin bɛ de dɔnnibaaw kumana na o de ka ni kalan tɛ a tɛ se ka ɲɛ al-a'immatul arba'atu alimami 4 olu bɛɛ kumana na u ma nin kɛ kojugu ye k'a fɔ kafiru ka salidon i ka duwawu k'u ye duwawu min ka kan i k'u fo n'u ka sali ye foyi t'o la bon Ibn Qayyim ni Ibn Taymiyyah yɛrɛ mɔgɔ 2 ye ɲɔgɔn bila la Ibn Qayyim y'a kaba o ko a foyi tɛ ɲɛ bon denmisɛnnin ninnu komi u ɲɛ tɛ kalanbaa wɛrɛ la o fana de ye muskila ye laysa ra'yun awla min ra'yin النص الشرعي هو النص والنص الشرعي هو المقدس لكن فمي نتاج البشري تراث ليس مقدسا ما لن يكون مفهوم نصي على كراي مينفو على يمينفو سبحانه وتعالى على كراي مينفو صلى الله عليه وسلم أتسك ولي كتا يروشي هذا هو النص مقدس وسنة وتسك مقدسك كل لكن هذا ما الدين يدل إشهادك كدلو دو كما حديث كون ولا كابو قرآن كون كم ابن القيم يا كم من كفر نصارى ولا يهود ولا كفر كسلك ولا يكنانك أباه كتابولا ناكرمو تفانكلين ده أنا منانين كماتي أريد كماتو إذا موكلين كم بسيطة كم بيشلا شغلي avec ko minnu ye mawludi kɛ fɛti ko ye k'a kɛ dama ko ye k'a dan tɛmɛ sisan kuma bɛ fɔ a la mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka min sɛbɛn fiyewu o de kama an ko min bɛ min fɔ n'a y'a sɔrɔ a tun kɛra de min bɛ min fɔ ala ko la i k'a sɛbɛn kuma in bɛ dabila o ne tɛ sɛbɛn na
tɛ se ka sɛbɛn yɛrɛ o tuma ne mɔgɔ min ye fɛn kantigɛ mɔgɔ ye hali boli sɔnna n'a ko n b'a fɛ ka taa nin kɛ ka n ka boli sɔn nka na i kana kantigɛ parce que n b'a fɛ k'a sogo di silamɛw dɔw ma walahi i b'a kantigɛ foyi t'a la ale ta y'a damako de ye la tazuru waziratun wizra ukhra ni mɔgɔ ye dumuni d'i ma k'a fɔ k'a dun ale de ka fɛti don ale de ka ko don jɔnni bɛ se na nasiko bɔra ko la jɔnni bɛ se k'a sɛbɛnnen jira k'a fɔ ko nin kama a bɛ kɛ haramu ye ko kafiri ye dumuni d'i ma i tile ka kafiriw ka fura dilanlenw ta i bɛ tɛmɛ k'u ka fɛnw ta n'i ko k'i tɛ kafiri ka dumuni bin n'a ganna kɛlɛyɔrɔ ninnu na jɔnni bɛ fɛn d'u ma n'a kɛra croix rouge de bɛ taa ni dumuni ye silamɛw ta joli bɛ yen mɔgɔ ka anw ta ye min ye filibantiw de b'an ɲɛfɛ minnu ma foyi kalan walahi olu de bɛ silamɛya kuma fɔ o tɛ hɛrɛ ye o diinɛ si tɛ ten diinɛ o diinɛ kumabaw de bɛ yen e ka siyaw yɛrɛ filɛ kɛ siyaw la u y'u ta dilan k'a kɛ cogo min na mɔgɔ min bɛ kuma a dɔnnen don mɔgɔ sannen tɛ kuma o i y'a faamu mɔgɔ sannen tɛ kuma mɔgɔ min bɛ sara tɛ kuma min ka kalan sera a ma o de bɛ kuma anw ta n b'i sara i b'a fɔ wari nɛgɛ b'e la i tɛna dɔ fɔ wa nin kuma in bɛ o de ye maa si tɛ se ka nin fɛn ninnu sɛbɛnnen jira ayi a fa tigi ma ala ka san wɛrɛ jira hɛrɛ la o ye anw ka san yɛrɛ an b'a dun wa e b'a fɔ k'i t'a sɛ dun i t'a fɛ i t'i ka sɛbɛnni kɛ n'a ye wa mɔgɔ mɔgɔ bɛ sɛbɛnni kɛ bi i bɛ 1917 de sɛbɛn wa 2017 i bɛ hijira yɛrɛ don yɛrɛ wa hali misiri kɔnɔ n'i bɛ sɛbɛnni kɛ i b'olu ta de sɛbɛn ni banni ta la ni mɔgɔ wɛrɛ y'a ta ja e ko o fana kana fɔ ne ma dulon sigi kabako da ye n y'a mɛn dɔ la ko hali ko u ka san yɛlɛmaw na ko mɔgɔ bɛ taa marchandise minnu ta ka na ko olu ka t'o ta o kama ko bɛɛ ye haramu ye a bɛ haramu dɔn wa n'i ko silamɛw ka jago ka da silamɛw yɛrɛ dama bɛ mun b'an bolo est-ce que kitabu la kafiru tun tɛna jago kɛ silamɛ jamanaw kan wa silamɛw tun tɛna jago kɛ kafiri jamanaw kan wa ko bɛ kitabu bɛɛ la nka u to kitabu yɛrɛ tɔgɔ dɔn u t'a dɔn ko ye kalanfɛn yɛrɛ ka sigi ka miiritan kunfin ka fɛn dɔ fɔ ka mɔgɔw jarabi n'a ye i bɛ taa Chine i bɛ taa marchandise ta ka n'a ye o tuma u ka san yɛlɛma na i y'u dɛmɛ jɔnni bɛ yen n'i tɛ ka dɔ dɛmɛ dimanche fɛ i b'i ka bitigi datugu ko n bɛ bi bila dimanche fɛ an ka zamɛ tobi jamana minnu ye juma bila a labanna mun na a sera ka kɛ wa o tilala ka bɔ a la o kelen a banna baara bɛɛ ma k'a kɛ mankan ye a ka juma bila o tun ye ko koba ye juma bila ko ne juma bila i bɛna segin ka juma ta o parce que e kelen tɛ baara kɛ juma dɔn minnu nafa bɛ minnu na diɲɛ na olu bɛ baara kɛ juma dɔn i bɛna kɛ o i b'a kɛ a ma kɛ wa a kɛra kuma tɛ nin ye o an ka nin kuma kulo ninnu bila an ka silamɛya yɛrɛ tiɲɛ fɔ ne hakili b'a la Jida ne tun bɛ sen dɔ la ko telex waati cogo dɔ telex n'a tun ye fɛn dɔ kɛ a bɛna ni n'a ka ko banna a bɛna ko a laban a bɛ komi croix rouge photo a b'o de k'a la ne bɛ mɔgɔ ɲɛnamɔ cɛkɔrɔbaw de bɛ yen mais mɔgɔkɔrɔba bɛ kɛ denmisɛnnin hakili b'i la u sinna ka wuli ma ko olu tun bɛ nin kɔlɔsi ko salibu dɛsɛ de bɛ yan jan ne ko salibu dɛsɛ ko a bɛna mun kɛ a tɛ telex dɔ dilan k'o bila a ka bureau kɔnɔ nin ye kuma ye wa mɔgɔ ta y'u ta ye u y'u ta dilan tan e ko cogo di u bɛ taa dumuni minnu di u tɛ mɔgɔ tɔgɔ sɛbɛn a kan komi an ka mɔgɔ faamaw b'u tɔgɔ sɛbɛn a kan u b'u jamu sɛbɛn mais olu bɛ salibu k'a kan croix rouge de fɛn don o de bɛ dɔgɔtɔrɔso i bɛ ban ka taa furakɛ ko croix rouge bɛ yen wa mun b'an bolo foyi t'an bolo n'olu ma ɲɛ n'anw y'a kɛ nin juguyaba ye n'olu y'a kɛ tan an bɛ kɛ cogo di a tɛ ɲɛ dɛ an bɛ kɛ cogo di silamɛw k'u ka kuma fɔta dɔn sisan an bɛ kɔfɛ de sisan an ye kunfinw de sisan an ye fantanw de diinɛ saba in bɛɛ b'an ni kalan cɛ diinɛ saba in bɛɛ b'an ni nafolo cɛ diinɛ saba in bɛɛ bɛ kodɔn ka tɛmɛ anw kan anw filɛ kuma minnu na u man ka fɔ sisan an tɛmɛn'o kan tɛmɛn'o kan kɛ an ka kan yɛrɛ tununna na foyi t'an bolo tun sɛbɛnni minnu bɛ ka kɛ nin ye a sɛbɛn jɔnni y'a sɛbɛn tubabu an ka machine dilanne de b'a la k'a ta papier la ka taa bila f'a dan na e filɛ kuma na sisan mɔgɔ de bɛ to Paris a tulo b'i ka kuma na mɔgɔ de bɛ kɛ Amérique a tulo b'i ka kumakan na o jɔnni y'o kɛ nin micro yɛrɛ bɔra faransi de faransi aw de bɛ yen
moyere ka kuma foni hakili bila kuma bisere non te islamaya deme yetu islamaya deme beli kene korewdi transiena ta mata donke ne ta famu ka ke me kodo ka fsa kodo ibn Taymiyyah rahimahullah ay mogo yi usigilen be dlomina dimash mogo ya faye ku groupe do fle yen fe te fu la dlomin ko anti tu no fe apo ay ka yutu ku wutoy kibe dlomina wutu ya ko wutu ako ni wuli ka bod dlomina wita minke ko bonoy otman ku tuyi islam ko kishu to robo afa mas hakli dia san keme wala ngona ne ko de sisa ebe ko de ki kaso conséquence min bala ni ba don wallahi take ikani kabayn waylun bari khayru sharrin dir ko ju fula ni man fana beyo wa waylun ahwal bin waylain bona kilen kafsa bona fula bo sisa men na bona fula de do kalante ke tu foite ke nim boru kuma nun de be ka jebbe fa ni haramu ni mushriku be jahannama e dina ko bise he ni misil mo ko mo be jahannama bari ko mo be jahannama do bro be jahannama ala karam madu taala be jahannama e tuma arjana dilala mun kama ko yele bas ka fo wage aga fenke kadda hakira kuma ka to kalamba bulo nim goy makala ikaka ala koso nin yingara konta don talo kata wajulu kenniye ni mashiba de ibn ahmad ibn hanbal ya fa ya ko de qur'anas nyege kasalu chaman kala ka ke masri ako neto daga ga ka ke qur'ana ina ko sa ka ke korela ke kuma famo ya famu ko sebe aka qur'ana masri ni ayi ko sa ka ke kore fendo ke addo ki ka demba ya bali ka kodo ke ko sebe o farata hakillo yawa hakillo ngashe kategori haramudu ta'awunu 'ala al-birri wat taqwa ta'awunu wa ta'awunu 'ala al-ithmi wal 'udwan juntula wage alaka hakili ma amin rabbi allah ko ambe kan boni lami bogo befu ko do kawi ambe malim shegne wage kan daga juru sirada awma imam faga kuma nyoya 76 48 58 90 76 48 58 90 Malitel 65 28 83 28 65 28 83 28 Mamadou ko baranyana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ومن يبع آجلا منه بعاجله